Républicains ka jamana ɲɛmɔgɔya ɲini cɛbɔ dankan J.D. Vance ani démocrates ka jamana ɲɛmɔgɔya ɲini cɛbɔ dankan Tim Walz u ye ɲɔgɔn sɔrɔ tarata don sufɛla fɛ New York u ka barosigi fɔlɔ min na jamana ɲɛmɔgɔya ɲini dankan u ka ni kalafili kɔnɔna la. Ni barosigi mun kɛra miniti 90 ni ale labɛnna CBS News fɛ ni cɛbɔ nunu u barola Ameriki sɔrɔ koɲa kan. Iran ale dankariwale mun ta ka ɲɛsin Bani Israɛla ma ani mun ye jantoli maramafɛnw koɲa fɛnɛ na. Nunu fila bɛɛ kɔni bɛɛ y'a ese ka ɲɔgɔn jalaki. Vance ni ale bi i yɛrɛ yira ni jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Donald Trump mun ni Walz ye o ye k'a fɔ ko a ye duniya cidenya juru a y'o ɲagami. We had a coalition of nations. An ye jamanaw de fara ɲɔgɔn kan duniya kɔnɔna la minnu tun ye kɛlen no ka Iran ale ka maramafɛnjugu dilali k'o bila sansara kɔnɔna la yasa u kana se ka taa ɲɛfɛ. Donald Trump ye an sama ka bɔ o bɛnkan in na wa a ma foyi bila a nɔ na. Iran suganyalen don a ka maramafɛnjugu o sɔrɔli la o mun tun tɛ yen fɔlɔ wagati min na nin nana ka sababuya kɛ Donald Trump ale ka marako juguya ye. Walz ni ale b'a a yɛrɛ yira ni sisan jamana ɲɛmɔgɔ dankan ye ni o ye Kamala Harris ni Vance a y'o jalaki k'a fɔ ko problème caman bɛ Springfield, Ohio ko ale ni Trump siɲɛ caman k'u ye kuma kolon caman fɔ u ye galon caman tigɛ ka da Ayisi tungarankew la k'a fɔ ko olu bɛ bagan minnu bɛ mara sɔgɔnɔna la k'u b'olu dun. Walz ka kuma la. Soko u sɔngɔ a da gɛlɛyara kosɛbɛ ka sababuya kɛ a ye dunanw minnu donna Ameriki kɔnɔ a ɲɛjugu kan olu ladon ni olu bɛ kan n'u sanga ni wagatinin na Amerikɛnw na so minnu sɔrɔli yɛrɛ ka gɛlɛn. Mɔgɔ minnu bɛ ne jɔrɔ nin ko in na kosɛbɛ o ye Springfield kaw ye ni olu ka ɲɛnamaya tiɲɛna ka sababuya kɛ jamana dancɛ o dayɛlɛla kɛmɛ ala fɛ. Mun ye k'a fɔ hakɛ ka di muso ma a ka se ka kɔnɔ tiɲɛ. Vance y'a yira k'a fɔ ko nin hakɛ in ko o kan ka di jamana wɛrɛ ma ni o ye duguw ye. A kɛ ko ɲuman yasa nin ka ɲɛ bɛɛ fanga kɔnɔna la o ye ka kalatalaw yɛrɛ bila u ka kala ta nin koɲa in kan ani k'a to an ka dugu olu yɛrɛ bɛɛ ka u ka politiki ta mun ye kɔnɔcanko kuma ye. Walz ale y'a yira k'a fɔ ko nin kan ka kɛ kumakan ye mun kan ka di musow ani dɔgɔtɔrɔw de ma. An bɛ se cogo di ka i n'a fɔ n'an ye jamana ye k'a fɔ ko an ka ɲɛnamaya ni an ka hakɛw kɛrɛnkɛrɛnlenw ni o ye an yɛrɛ farikolo ko o kan ka ɲɛnabɔ ni dugu wɛrɛ de ye walima dancɛw kɔnɔna la. Ni barosigi in kɔfɛ ni cɛbɔ fila kɔkɔrɔma dɔnbagaw u y'u hakilila di barosigi in kan. J.D. Vance ale ye sebayaba de sɔrɔ. Ne kɔni hakili la Ameriki jamanadenw kumana a fɛ u haminako gɛlɛnw kan ni o ye tungarankow ka koɲa ani ni o ye ka doni jamana kɔnɔ o ɲɛjugu kan mun nana Kamala Harris fɛ. Tim Walz ale ye a yɛrɛ ye ne b'a dɔn a ka ca ni san 10 ye an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca ni san 10 ye Ameriki wasaden na mɔgɔ ɲɛnama don aw hakilila ye mun ye a tɛna kolankolon kɛ a kumana n'a dusu de ye ko minnu olu ka gɛlɛn a ma ani a y'a yira fɛnɛ Ameriki jamanadenw na a koɲa bɛ cogoya min na. Kala tali joonɛ o daminɛna ka ban Ameriki dugu 23 la kalo kelen yanni kalata yɛrɛ cɛ. Dasumunsumunu b'a yira k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmɔgɔya ɲini a koronnen don kosɛbɛ.